Mali ou rien. Mali et walma foyi e bamaliba e walma Gonzangolonde. Des abonnés de la vie des aigles. Info foot moderne limanao. Kafa bele jele ma aw ni nyanduma aw sigoro tugola dakuru nyakile ni nga malien de bele jele info. Jil Amar Dramé ne kunka do comme aw ba kalama tugo mina anya suranga makoroba la ci juriye. Wati na ne ni mboro nyo ni kuma nyo nyae dusubi ka fa dondoni doko cika mum be jele Amadou da ni mborna Cameroun akachanga abeti fo dongele mbina nae kelengele doni bi mamu ka cika biye oye anga Bissouma aka cika mi jele Amadou da ka fo malien de bele jele nyena hanunu u yera ya fo wali kele nu maseka tan soro nin ka fo jel Amadou ye mun ye ay mun me Bissouma da anada malien de bele jele tloka dakuru nyekile ni alaka jey kuma ba kalama tugo mina Mali Guinée équatoriale anga dola abane akacha ala fe mama ni tora jabarani ngoro wali kili mama ni tumi ndana kene kona yono bele jide ya anga kide aw ye mun yew o ma mun yew demisen u bele jide kasira uyo mun kasi uyo nimisa kasi uyo mun kasi uyo maloya kasi uyo mun kasi uyo jigitike kasi ka sabake ni ulu yere nyiniga ulu masenga Guinée équatoriale gosi munde kama ni ngata kupuni nove kadima ba maliba deuma uyo nimisa uyo kasike uyo mun kasike tuguni jigitike kasi uyo ke ka sabake uya blo okuna ko malen dem bele jiren jigi dambe ulu kan ulu maseka malen dem sagoke uyo fana kasike otuma okonna mati bani complètement wati muna joru yu kodon ubi kata verser koro ne jeli Amadou njoli tora terrain wono ngandama aben kerena maseka foli jo uye shiramane ubukata wati muna Bissouma a segena ka bo zuru to no fe kani jo terrain chamancela abika tamakana en supporteru fanve ne jeli Amadou nyemuye mbengale ndamba masadla wallahi di Bissouma akaba tega korta awnye adesera akaba tega korta adesera sabana ayike nyejika Bissouma akasira munge ne jeli Amadou kuma kan ayame amame nto don ngama de match de barrage Mali Tunisie aller-retour et n'oublie pas on doit se trouver en Côte d'Ivoire 2023 ne yo faye aya kodo atagara domina utonga kaka na douala aéroport là ne nyen Bissouma nyekeran naniye ne sadi j'étais tellement curieux de savoir pourquoi Bissouma nana joka on voulait minga kasika kodon kataka j'étais tellement curieux je retourne moi comment on fait des nyes Bissouma directement mon petit akobi mais qu'est-ce qui ne va pas ako comment mon kera terrain na nya nyefaye ako c'est vrai Bissouma comment kan la mede Allah ako ale ni dimission nunu ale mun ne bolon ale bolon tanyo nunu ale ni nunu ulu de sentir ke nyofé ale ni nunu ulu de dimission ke nyofé ale ni nunu sadi ulu de bakele fakilinye ako ale tina se ka imaginer ka fo ale flow bi baraka ka sake do ma ale bina ale ma se ka temo kan mo mun baradi ko ni nunu de ake ko bele jele ka Mali la qualifier ka ta Coupe d'Afrique la nunu de ko bele jele ke ka Mali qualifier ka ta mondial Brazil kam ala ka Mali da amaché yoro minna o kera ale Bissouma ko fait allez Bissouma qu'est-ce qu'il doit faire allez tu vois ko bele jilinke comme Mali la finale là allez ma se ko OK au nimisa de ba aller là ngo d'accord ngo j'ai compris nous mais ça vaut le coup donc on va dire des dimse nunu den Bissouma ndo dimse nunu Mali ka nyeta akadouye dimse nunu ka kupinta atun kadouye nga nen Bissouma anyi rendez-vous nyoma an rendez-vous kera munye ma ba ta fo ala ba ta kede an rendez-vous kera munye Bissouma rendez-vous Qatar au Qatar nen Bissouma an ga nyon soro nyo fanyana donc o tikena on makafu kata mondial là akoma ko inshallah moi j'aimerais qu'on se trouve en Côte d'Ivoire mbika u jatige ya fana akoma ko inshallah otuma ambabla inshallah minen kono ala ka dimse nuno atun kadu yo ko de ke u desera comme ñoo fana ci ko mina
ni fɛn caman de bɔra Cameroun ne kɔnɔbara fan bɛɛ dɛdɛdɛ waati in na nka n t'a bɛɛ lajɛlen fɔ don kelen n bɛ na n'a ye kelen kelen ka sababu kɛ waati na ɲɛ b'a la jatigiw dusu bɛ ka suma dɔɔni ka taga nka yanni ka bɔ kuma na an ka fédération ouais an bɛ se ka foli di ale de ma ka sababu kɛ ko caman bɛ yen nɔ ale ka fanfɛla ko tɛ nka n'a gɛlɛyara an b'ale de dɔgɔya ni a ɲɛna fana o tuma an bɛ foli di ale de ma o tuma minnu y'a baara kɛ ale bɛ se ka foli sɛbɛn olu ma n'o de ye Bawiye Touré ye komi a b'a kalama cogo min na mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara kan na kafu mana i ka hôtel sugandi k'a fɔ nin y'i ka hôtel ye a Samuru a bɛrɛ bɛnnen don k'a fɔ i ka cɛ kelen kelen bɛnna tɔgɔ la Samuru hôtel la ayi o ma kɛnɛ o tuma kafu mɔgɔw u kɛlen k'o kɛ waati min na anw ka ɲɛmaw olu de ye Ala minɛ ka u jija an ka cɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen o n'a a tɔgɔ la Samuru an ka cɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen a n'a tɔgɔ la Samuru c'est-à-dire maa 28 soden 28 o tuma an bɛ se ka bɔ min ka fédération président a n'a baara ɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin waleya in na ka sababu kɛ ne aw ɲagamina ɲɔgɔn na n'a fɔ ko coronavirus b'aw la n'i y'a mɛn aw corona la o ni aw kɛra a virus la o aw corona de o an ka mɔgɔw ma koro ɲɔgɔn na jugu ka taa virus donc o fana yɔrɔnin ni ka an ka fédération président ni k'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'o ye Bawiye Touré ye k'a sɔrɔ ɲinɛ ma kɛ safu tɔw kɔ mɔgɔ min nin waleya in kɛ Bawiye Touré ale de b'a dɔn nka anw bɛ foli di ale de ma ka sababu kɛ ni don o don n'a gɛlɛyara ne Jeli Amadu ni bɛ bɔ n bɛ kuma ale Bawiye Touré de fɛ anw b'ale dɔn ale de ye président ye ka kuma pour que mɔgɔ se k'a faamuya Mali président o ye Assimi Goïta ye an balontan kanubaw anw ka président o de ye Bawiye Touré ye donc n'a gɛlɛyara anw bɛ taa kasi ale de da la faamuyako ɲuman bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ nin na halisa limanaw an ka sabali an k'an bolo bila an dusu kan an k'an ta kɛ jɛ ka kɛ ani jɛ ka fɔ ye un peuple un but une fois Mali walima foyi ni Mali tɛ diɲɛ yɛrɛ ti ye wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu général Jeli Amadu Dramé nin tun ye cikan ye ka fɔ bi sɔgɔmada in na nka ci tɔw bɛ yen nɔ a bɛɛ n'a fɔ don a bɛɛ n'a fɔ tuma dɔɔni dɔɔni restez abonnés sur la vie des aigles aw bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama inchallah